Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمجيك على تنك على بركة أمبسالي دنفا ولا صنهر مكانوي على كراي أنا سمغو أني ماومد يوتو نيوانيا فوكتا جودون سي ala kanen aw bela jelenye o jama kulu sanu mainfe ankara mogo asayidi Sherusman Madan Haidra ka kayni dumba suye no e ashura suye ay wajulu kene ba min sigi atako flana anfleni o kene kono mi nabe adamne ni Abdullah ibn Abbasi aleka itikafu katase fulini wale nyumandon ko ta ko nyesi jamiatul ansar dinma katase abe kado dimin ke famawma ani blasrali kan chama ankara mogo asayidi Sherusman Madan Haidra ashura su ay wajulu minke atako flana anga je ka nyama daw fe Abdullah ibn Abbas bilibili adona itikafu la ka misri kono tere ala kira ka misri kono sallallahu ta'ala alaihi wasallam salim bilibili misri mi zeli ko kele sogomada kele zeli bi sogomada wa kele de baraji so siga ya akbar Abdullah ibn Abbas adona itikafu Allahu akbar ini mogo bi kuma misiri kono ini mogo bi baro mais ika baro limité ledo je baro ti do ay o te do ala ni seli bana to bi ta ki kelendo iti tay kaso Allahu akbar ni boto e doro foni bi do nyekena walma ni bi boka dumini ke misiri dala Allahu akbar mais iti bo adra Abdullah ibn Abbas adona itikafu ala kraka misiri kono sallallahu alaihi wasallam salim dondola seli wati do sera silame do be ale ba donga ko on nana do misiri kono e salamuti Abdullah ibn Abbas ya nyeda e akone be ni chendo ni chuko ya teni de ko do benna wallahi ko do benna de islame ya keneka la ilaha illallah Muhammad rasulullah ninde nyamine flambulo ka yeleme ka ke dabbo minum bi pma minum bi adama de nege ku hakli chuen Allahu akbar ani dina e kele ay anoka ja Abdullah ibn Abbas bilibili ay chenye minge aya nyeda ya ko ni teni nyeda e ka Allahu akbar Abdullah ibn Abbas ya wele agere lala ako ichuko ya teni de mumbi ako Abdullah ibn Abbas ma ako juguma foiti ako nga de hundo de benga kenda kangamana gwa Allahu akbar Abdullah ibn Abbas ko emu ako nyen juruta islam nyofe nye wati mi voye wati dafara Allahu akbar ala man no yani Allahu akbar ako keme kan dikumbi wallahi Abdullah ibn Abbas ko do ako ako ibi fenga kuma fewa chego Abdullah ibn Abbas ma naija sige o yorobe Abdullah ibn Abbas wula ka samarata ka bo misiri kono ani dobe itikafu do ya wele kwa ngara mo yinyina nawa sige ako mungara ako etadu be itikafu la misiri kono ako nyado sige nyado wallahi ako nga nyemiri nin kaburu intiki ka kuma de la ayi bolo shin alakira kaburu ako ana chema janya fulo sige anni kaburu tiki an chema janya fulo Allahu akbar o karam nga Abdullah ibn Abbas kashira sige anya farajila Allahu akbar parce que ayi bolo shin kirama kira boru bolo sisande amame anya farajila Allahu akbar
a ko n y'a mɛn nin kaburu in tigi de fɛ نعم a ko i mɔgɔ ɲɔ dɔ kungo i bɔra a kalama e de bɛ se k'a dilan تي ko i wulila a nɔfɛ i bɛ taa dilan نعم k'o baraji ka bon i ka sunkalo kelen zu misiri kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ etikafu ye سيجا ها ne bɛna baraji min sɔrɔ o ka bon bɛ min na ye wa n bɔra a la تي سيجا تلا أبني n bɔra etikafu la تي n datɔ filɛ n balimakɛ mago dilan سيجا a ko nin kaburu in tigi y'a fɔ sisan ولا ka wuli i maa ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa mago dilan ala kama i ti tɔnɔ ɲini i ti dɔrɔmɛ ɲini k'o baraji ka bɔ i ka kalo kelen kɛ misiri kɔnɔ etikafu la سيجا الله أكبر k'a kalo bɛɛ su تي k'a kalo bɛɛ su الله أكبر k'a su bɛɛ si misiri kɔnɔ سيجا ka taa min mɔgɔ ɲɔgɔn nɔfɛ dɔrɔn k'a ka affaire dɔ régler a yɛrɛ tɛ se ka min kɛ تي الله أكبر a ye silamɛya ye سلام يا يرا الله أكبر nin ye abdulahi ibn abasi de ye تي min ni alakira ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Siga! min ni alakira sira so kelen kɔnɔ min tun bɛ taama alakira nɔfɛ Tiɲɛ! abdulahi ibn abasi o y'a sɔrɔ u ka dɔgɔ الله أكبر o de ka baara ye nin ye تي a ye misiri bila ko a bɛ taa dɔ ka mago dilan سيجا الله أكبر يا بلا a y'an lajɛ kɛ أنيفو u nana diinɛ de yɛlɛmɛ k'a tiɲɛ bɛɛ bɔ a la هو الله ka أكبر mɔgɔw nɛgɛn dɔrɔn تي ka mɔgɔw nɛgɛ الله أكبر mana an kana ɲɔgɔn nɛgɛ نعم silamɛya nana de diɲɛ ka balo hɛrɛ la تي setigi kana sendan tɔɲɔ أها ala ye dɔɔni garisɛgɛ min na ka warinin d'i ma أها ko i kelen ka n'a dun dɛ أي ko ale ala ma sɔn k'a di bɛɛ ma أها ko mɛ a y'a di minnu ma أها ko a ko de minnu ma sɔrɔ u k'u niyɔrɔ dun الله أكبر ni ala ye wari d'i ma i kelen ta tɛ dɛ Siga! n'i m'i kɔlɔsi a b'i jeni Tiɲɛ! janɛmɛ kɔnɔ Ɔhɔ! i ti bɔ Ah! a b'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ Naa! i denw ti kɛ fɛn ye الله أكبر a y'a janto n'ala ye hɛrɛ k'aw ye ala ko an kelen ta tɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ سيجا ko ni ala ye min d'a ma Ɔhɔ! n ko a ka dɔ di dɛsɛbaatɔw ma a k'u sɔn الله a ka أكبر baarakɛdenw a yɛrɛ kɛn bɛ ka minnu mara ko a ka jɔnw Naa! a ye hɛrɛ k'u ye Tiɲɛ! ni ala ye min d'a ma la الله a kelen ta tɛ ala ko ten تي أتجافو kumana ala ye hɛrɛ kɛ minnu ye أها a fana ka ɲɛ Naa! mɔgɔ wɛrɛw ma Ɔhɔ! o de bɛ a ko diya ala ye Siga t'o la. o de bɛ ala a surunya ala la تي n b'a f'u ye أها yanni ka arakan kɛmɛ seli kɛmɛ di fanda dɔ ma سيجا إيه bilahi ها a ye mɔgɔw jigi tugu ala b'aw jigi tugu تي سيجا تلا نيولي بالي n'a tɔɲɔna Naa! a ye yafa a k'a to ala ma الله أكبر n'a sabalila ala bɛ yen dɛ بيه i kana siga don si Ɔhɔ! ko dɔ y'i sɔrɔ Ɔhɔ! ko est ce que ala bɛ yen Siga! i miiri dɔrɔn أنيفو avion minnu bɛ pansan ni dugu cɛ أها panko hakɛ dɔ de b'a la n'a y'o kɛ Ɔhɔ! a bɛ taa don garage kɔnɔ u bɛ segin a minɛn bɛɛ kan تي سيجا تلا بكي n'o ma kɛ a ti panko walima a b'a bɛɛ fa سيجا han الله أكبر mɛ e k'i miiri tan أها e mana tile in sɔrɔ a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bin سيجا تولا وجه don dɔ la a fɔra ko a minɛn dɔ tiɲɛna k'u bɛ garage la أي ومكي kalo ni dolo dun ومكي فيو i b'a dɔn min y'o kɛ o bɛ tɔw ɲɛ تي ala bɛ yen dɛ بيه أيدرا الله أكبر an karamɔgɔ ala bɛ yen تي سيجا e تلا ma setigiw dɛsɛlen ye آه ala ko cogo di Ɔhɔ! kullu man alayha fani الله wa yabqa wajhu rabbika Ɔhɔ! zil jalali wal ikram سيجا ko fɛn o fɛn n'i ɲɛ b'a la ko a bɛɛ bɛ ban الله ko a أكبر tɔ bɛ to ne ala ka se yen آه américains japonais أها recherche scientifique نعم les savants آه bɛɛ wulila k'i jɔ أها saya sera ka kunbɛn أي اللي بيدو كده kɔrɔ sera ka kunbɛn مكي dɛsɛ sera ka kunbɛn لا kotigi bɛ yen تي زمزم يو kotigi bɛ yen dɛrɛ بيه الله أكبر u bɛ furaw de d'i ma sisan أها ko musokɔnɔma ka taa pese آه k'u bɛ den dacogo lajɛ n'a dacogo ka ɲi أها سيجا u ni ce parce que n'ala ye dɔnni min d'i ma n'a bɛ mɔgɔw nafa i bɛ mɔgɔw nafa n'a ye سيجا تولا mais anw baw ma pese o أي ومكي an sigilen filɛ a kɔrɔ nin ye أها سبحان الله زمزم يو ala bɛ yen dɛ بيه الله أكبر masa bɛ yen تي a ye ko to setigi in ta la نعم n'i bɛ fɛ ka gɛrɛ ala la أها
hinɛ ala ka dɛsɛbaatɔ dɔ la Allahu akbar. i janto i yɛrɛ la Inshallah. ni jogo tɛ Naam. ala tɛ yen kana i yɛrɛ nɛgɛ silamɛya tɛ yen fiyewu ala mago tɛ dafɛnsi la n'a jogo tɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. ti ci fɛ Kulibali. ti ci fɛ Ɔhɔ. u y'o de bɔ a la pewu O kɛra bi koyi. mɛ ala ko kira ka silamɛ bɛɛ wele ka na Ɔhɔ. ko min b'ale ala fɛ a bɛna fɔ Siga. suratul an'am kɔnɔ suran 551 552 553 Allahu akbar. aya aya 551 ani 552 ani 553 suratu an'am Siga. Wala wala. ala ye min fɔ Naam. min o de fɔ ye karamɔgɔkɛ in ta to yen to ala kɔ Ɔhɔ. adamaden mana kekuya cogo o cogo Ɔhɔ. i bɛ sunɔgɔ ala ɲɛkɔrɔ kɔnɔ Tiɲɛ. i bɛ ɲinɛ o O bɛ kɛ. i ka ko bɛ to ala bolo Siga. n'a ka d'a ye i t'i wuli bilen Tiɲɛ. Siga t'o la. kekuya in tɛ kodila ko ye Ayi. a to i ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Ah. dabara galo Naam. mɔgɔw hakili suyɛni Ɔhɔ. ni ho ha ho ye Ɔhɔ. o tɛ foyi dilan Tiɲɛ. a to i ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Kulibali. Aïdara. Allahu akbar. silamɛya nana ka basigi de kɛ Siga t'o la. silamɛya nana ka bɛn de sabati Naam. silamɛya nana ka kelenya de sabati Tiɲɛ. silamɛya mana ka mɔgɔw fara Ayi. silamɛya mana ka balaw wuli Ɔhɔ. silamɛya mana ka kɛ cɛnikɛla ye Tiɲɛ. silamɛya nana de ɲɛni ka kɛ Siga t'a la. n'o bɔra a la dɔrɔn diinɛ tɛ yen Allahu diinɛ akbar. tɛ yen a Siga. y'a janto na a ye baara de kɛ Wala. ala y'o de fɔ Tiɲɛ. kira ye Naam. Allahu akbar. i'malu fasayara allahu amalakum Naam. wa rasuluhu wal mu'minun Tiɲɛ. a ye baara kɛ Wala. ne ala bɛna a ka baara ye Siga t'a la. e muhamadu bɛna u ka baara ye Tiɲɛ. wa u mumini dama bɛna ɲɔgɔn ka baara ye Siga. a fɔra an ka baara de kɛ kuma tɛ Ayi. Kuma tɛ. Wala wala dɛ. ansaru an ce surakata Ɔhɔ. i n'i ka foli mɛn ala k'i sara Ami ami. i n'i ka baarakɛlaw Amin. a jamana 37 Ɔhɔ. an bɛ dugawu k'aw ye ansaru Inshallah. aw ye fɛn kɛ Ah. aw ta tɛ da ye Ɔhɔ. aw tɛ balo yɔrɔ ɲini n'a kumakan ye Ayi. Allahu akbar. aw ye dɔ kɛ Tiɲɛ. mali dugukolo ka bi Ɔhɔ. dɔgɔtɔrɔso 10 bɛ mali kɔnɔ Naam. ansaru ye min jɔ Ɔhɔ. fantanw b'a bɛɛ kɔnɔ bi Tiɲɛ. Allahu akbar. dɔgɔtɔrɔso 10 Naam. Siga t'a la. Wallahi. amin surakata an ce Allahu akbar. amin aw ye baara kɛ Kɛra. a sara bɛ ala de A bolo b'a tigi bolo. dɔgɔtɔrɔso 10 Naam. ayiwa perezan n'a ka mɔgɔw fana kɔlɔnkɔnɔ mɔgɔw sera ma Ɔhɔ. ko ansaru taara dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka dugu la Tiɲɛ. perezan bɛ yan wa dugu jumɛn don tokolonba Siga. ayiwa o tuma na a kɛra dɔgɔtɔrɔso 11 ye Tiɲɛ. Allahu akbar. tokolonba Tiɲɛ. Siga t'a la. 11 n'a jɔra tokolonba Ɔhɔ. Siga. ansaru an ce Allahu akbar. lahara kumayɔrɔ b'aw bolo Tiɲɛ. Siga t'a la. Zamzam yiw. n'i ko i ye silamɛ ye Naam. ko i ye diinɛ mɔgɔ ye Ɔhɔ. i ka baara de bɛ lajɛ i kumakan tɛ Tiɲɛ. i nalen ye mun kɛ Siga. alimami i ye mɔgɔw bila ka mun kɛ mun kɛra Allahu akbar. Siga. amin ansaru ye dɔgɔtɔrɔso 11 jɔ mali dugukolo kan bi Kɛra. Kulibali. fantanw dalen b'a kɔnɔ Siga t'a la. Allahu akbar. ka jibondo 100 ni kɔ Naam. Wallahi. Sato. k'a jɔ fi sabila chateau Tiɲɛ. Siga t'a la. mɔgɔw bɛ ka ji ta u la Allahu akbar. Aïdara. Allahu akbar. aw sara bɛ ala bolo Allahu akbar. Siga t'a la. maloforo hectare 200 ni kɔ Naam. 200 jɛlen bɛ togoloba Ɔhɔ. ɲɔnɔ dɔ bɛ yen suala dɔw bɛ yen Allahu akbar. ni malo tigɛra fantanw bɛ malo dun Tiɲɛ. Siga t'a la. Wallahi o bɛ kɛ. ni malo kana Ɔhɔ. minnu tɛ se ka kilo 1 san malo la Naam. a bɔrɛ bɛ ta ka bila u ka so k'u k'a dun Tiɲɛ. O caman. ansaru an ce Subhanallah. Aïdara. Allahu akbar. kuma tɛ baara don Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. i bɛ waso ni baara de ye Tiɲɛ. mɛ mɔgɔ tɛ waso ni kuma ye Ayi. Allahu akbar. mɔgɔ tɛ waso n bɛ dɔ fɔ a sini Siga. n bɛ diɲɛ wuli sini Ɔhɔ. mɔgɔ bɛ waso de Naam. ko n bɛ bɛɛ ka hakilisigi d'a ma sini Tiɲɛ. n bɛ bɛɛ lafiya sini Ɔhɔ. mɔgɔ bɛ waso n'o de ye Tiɲɛ. Siga t'a la. diinɛ bɛ waso n'o de ye Allahu akbar. Zamzam. ansaru an ce Allahu akbar. Allahu akbar. ala nin kɛra i ɲɛna Kɛra.
fandanw bɛ ka si dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bi siga t'o la fandanw b'a la u ka furakɛsɛra t'u bolo ayi a t'u bolo ka ca amin ala n'u bɛ ka furakɛ i ka jɔnkɛni ninnu ka cɛsiri de la ala an n'u dɛmɛ amin amin ala sɔn ala i k'an ka jamana in basigi amin amin ala ni mumini minnu jɛni u ka a bɛɛ fandan ne tɛ waritigi dɔn an sa dɔ de ka fisa dɔ ye tiɲɛ siga t'o la zamzamiw 50 tandan 20 100 o de farala ɲɔgɔn kan ka nin koba ninnu kɛ wa ala kira ka sahabaw fana tun bɛ ten de sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar aw y'u ladege kɛra amin a y'u ladege Allahu akbar a bɛ fɔ nin de ma ko diinɛ siga t'a la Allahu akbar nka n b'a fa neni n b'a ba neni o tɛ kojugu ye o mais a ye min kɛ a ye dɔ wɛrɛ kɛ kun min ka b'o ye a b'a teliya ayi yan'an ka bɔ yan walahi fo an su ka se ka an bolo kɔrɔta yan'an ka don kaburu kɔnɔ ko ala an bolo filɛ anw sera ka nin kɛ manil fard manil jabbar manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah a fɔra ka baara kɛ de mais o to yen anw ma taa dugu si la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'u ka faamaw m'an fo jamana dɔw bɛ yen u ye diplôme d'an ma u dogolen tɛ ko ansaruw ye nin kɛ yan dɔgɔtɔrɔsow ansaruw de bɛ taa fura k'a jɛ an y'o foli sɔrɔ Mali kɔnɔ yan joli di yɔrɔ u ye médaille di ne yɛrɛ Hayidara ma ko n'u kamana gwana u bɛ ansaruw de wele olu de bɛ taa joli di jamu ye ala k'aw sara an taara Burukina olu ye diplôme di yan k'a fɔ olu ta yɛrɛ tɛmɛna ansaruw bɛ joli di kan dɛ ansaru mɔgɔw de tɔgɔ b'u bolo u b'a bɛɛ joli numéro dɔn n'u ye numéro dɔ sɔrɔ min joli mangera u bɛ sin ka ci bila ansaru o tigi ma tɛ ko na koyi i ka groupe dɔ bɛ yan a mangera cɛ y'o de fɔ an ye Burukina ayiwa diinɛ bɛ kɛ tan de ala kira ko sɔlasilam ala bɛ mɔgɔ min fɛ dafɛn bɛɛ ye min bɛ mɔgɔw nafa ansaru 50 ye baara kɛ dɛ a bɛɛ fantan mais u diɲɛna u ka temps kɔ k'a tila k'ala ka diinɛ jɔ n'a ye maloforo in sanni a n'a jɔli a n'a baara kɛli président i bɛ se ka dɔ fɔ n ye yan miliyɔn joli miliyɔn 600 ani kɔ 600 millions et quelques. Subhanallah. 600 millions et quelques. Millions kɛmɛ wɔɔrɔ ni kɔ. 50 ni fila. Ansaru dugu n'a jamanaw na. Jamana 37 bi. Kɔ dilala ye. A bɔra télé la bɛɛ y'a ye o. Ka kɔ se jagoya la. Biri de y'a kɛ manuel. Ka jagoya kɔ se. Bajala ani ce ala k'i sa. Ji bɛ ka wurula kɔnɔ bi. An yɛrɛ bɛna taa jɛgɛminɛ n'a kɔnɔ. Subhanallah. La ilaha illallah. Akbar. Amin. Ansaru asara bɛ ala bolo. Sigatala. Fandanw bɛ malo dun bi aw kama. Tiɲɛ o bɛ kɛ. Ka bɔrɛ ta ka d'u ma ka sɔrɔ a kilo 1 se t'u ye. Tiɲɛ. U bɛ k'a dun. Tiɲɛ sigatala. Malo tigɛ o tigɛ. Allahu akbar. Ni ala bɛ yen lahara. Ansaru sɛbɛw. Siga. A kuma yɔrɔ bɛ yen dɛ. O bɛ yen. Allahu akbar. Ayiwa n'a sɔrɔla silamɛ kulu bɛɛ kun kɛra tan. Jamana bɛ degun. Ayi. O kuma t'a la. Allahumma fashhad. Aydara. Allahu akbar. Surakata n b'i fo. A ye foli minɛ. A ko a bɛ sa Aydara kɔ n dalen don a la o. Allahu akbar. Kuma de don dɔrɔn a bɛ segin a b'a ta ni ka segin. N'o tɛ Aydara b'a dɔn. Siga.
Aïdara b'a dɔn Allahu akbar kabini Ansaru sigira naam a bi san 30 ni kɔbɔ bi ne tɛ cɛ kelen dɔn a na ko a sɛbɛmɔgɔ dɔ filɛ ni saya m'o ta k'o bɔra la ne t'o dɔn tiɲɛ siga t'o la a sɛbɛmɔgɔ dɔ voilà siga Allahu akbar a sɛbɛmɔgɔ dɔ a bɛ faamu ni saya tɛ naam ko a sɛbɛmɔgɔ dɔ bɔra la ne m'o ye ɲɛna fiyewu siga t'a la Aïdara président ne dalen don aw ka layidu la siga t'a la a ma ta ne ye wa a taara ala de ye o ye tiɲɛ a bɛ min kɛ ne t'a sara ayi ala de b'aw sara tiɲɛ mais a kɛra modèle ye dɛ o kɛra siga Allahu akbar aha n b'a kan a b'a kan Aïdara Allahu akbar n'a nin ye tiɲɛ an karamɔgɔ naam u ye silamɛya bɔla de caya kɛra n'o tɛ a bɔla man ca o ala ko de a ye ɲuman kɛ siga t'a la a ye ɲuman kɛ tiɲɛ a ye ɲuman kɛ an dɛsɛra o de la tan o kɛra koyi k'a fɔ karisa bi seli kojugu Siga. a bi sun kojugu mais a tɛ nkalon tigɛ o tɛ yen o dabilala a ka denbaya lamara cogo ka ɲi naam o tɛ yen a bɛ hinɛ mɔgɔw la ko a bɛ seli kojugu siga ko a tɛ misiri yɛrɛ bila o ayi a t'a bila Jabbar. Allahu akbar wala nin fɔra hamamatul masjidi de ma kafiri kɔnɔni n'a k'u bɛ jahanama kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la ala kira ka misiri sɔlɔ salam dɔ de tun bɛ taa ye i taa o taa i b'a sɔrɔ seli la Allahu akbar silamɛ yɛrɛ de y'a tɔgɔ da sa ko kira ka misiri dugani naam Allahu akbar foyi tɛ fɔ a ma ko kira ka misiri dugani siga sa alaba seli fɛ Allahu akbar bada a bɛ misiri kɔnɔ tiɲɛ mais a ye ɲininkali ko misiri dugani kɛra cogo di siga wala Allahu akbar wari ko nana min kɛ misiri dugani ye wari kusaya ala kira ye sallallahu alaihi wasallam siga kafiri bɛɛ jahanama kɔnɔ Allahu akbar a b'a kɔnɔ a y'a janto a yɛrɛ la dɛ tiɲɛ a y'a dusukun ɲɛ wala cɛw i dusukun dilan siga t'a la kɛ ladiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar i y'a fɔ i bɛ baara daminɛ a kɛ ka ɲɛ naam ni se t'i ye a miiri kɔnɔ n'ala ye se kɛ ye n bɛ hɛrɛ kɛ karisa ye a fɔ de ma ŋaniya ɲumanw siga t'a la Allahu akbar musow ka n'i sinamuso ta jate ayi n'i sera i b'a ye tiɲɛ walahi n'i sera ala t'i fa fɔ a k'a yir'i la yan Allahu akbar o ye wulibali Aïdara i sinamuso ye ko bɛɛ da i kan mais a to ala ma dɛ siga ka n'a kɛlɛ nin donma su in na naam yafa a ma Allahu akbar i denw n'a denw a bɛɛ kɛ kelen ye tiɲɛ n y'a fɔ ye hali ni mɔgɔ ye furamugu d'i ma ko i denw ko nin de ye i sinamuso denw fana ko a la hali ni fura ye nkalon ye ala b'a kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ siga t'a la ŋaniya de b'a kɛ ŋaniya siga t'a la nin ye tiɲɛ Allahu akbar ni ŋaniya tiɲɛna maaya tiɲɛna pewu balawu min b'an ka bi nin de don tiɲɛ siga t'a la Aïdara intérêt siga Allahu akbar maa wɛrɛ ta o hasidiya i bi sa ka taa jahanama kɔnɔ mɔgɔ dɔ hasidiya kama i ka diɲɛlatigɛ bi gɛlɛya i ka su degunnen don tile degunnen don wa i bi fɛ ka min kɛ i tɛ se ala bi tila k'i fa ka t'i jeni siga Allahu akbar ala ko n y'a kɛ e ko k'o ti sɔn Allahu akbar ala kɛlɛ siga ne bɛ fama ala ma disi o disi ni i cira a la i bi tunu bani ka n'i disi da ala disi ayi hasidi disi de bɛ ala disi la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar a ye hɛrɛ k'a yɛrɛ ka ala tila la pewu Aïdara ni ala ko n y'a kɛ jɔn tɛ se bilen ayi o banna n b'i jɔ yan Aïdara Allahu akbar ka min fɔ an bɛna kuranɛ di an ma sisan kuranɛ bi yan wala n b'i jɔ yan wasiw de la wala n bɛ segin a kan a kana yigiyigi dɛ a ye karamɔgɔ dɔ ɲini siga billahi aliyul azim n'i y'a mɛn ko adamaden gɛrɛla ala la yɔrɔ o yɔrɔ seli tɛ sun tɛ a jogo don Allahu akbar o ye wulibali zamzam a jogo don ni jogo tiɲɛna dɔrɔn a banna pewu siga t'o la an bɛ nin de la o tiɲɛ dɔw bɛ kulela don o don faamaw y'a don ta o y'a bɔ ta n'a sɔrɔla tiɲɛ don jogo de tiɲɛna tiɲɛ siga t'a la o ye wulibali yɛrɛ ye jogo de tiɲɛna n'o tɛ an ka général y'a fɔ yan Musa Tarawele wala dɛ maa o maa jɛnna n'i ye 1000 tan dun i bɛ sa kaso la tiɲɛ siga t'a la
o y'o k'a ka sariya dɔ ye k'a fɔ e bɛ faama baara la e ye faso nafolo dun o sɛgɛsɛgɛra ka jo e la ka se miliyɔn taama i b'i si kɛ kaso la siga t'a la Zamzam o kun ye jogo ye voilà o don dɛ a bɛ n ka foli fɔ général ye o général kelen Musa Tarawele binganikɛlaw de tun bɛ bin mɔgɔw kan yan k'u kunkolo tigɛ ka taa feere u ye maa caman kunkolo tigɛ tɛgɛ kɛr'u la min kɛ o y'a sɔrɔ télé tɛ yen Musa ko k'a jugement bɛɛ kɛ arajo la ko diɲɛ bɛɛ ka arajo dayɛlɛ siga t'a la a tribunal kɛra arajo la a ko k'a tigiw jɔ ka mugu dasiw la ani bi cɛ maa kunkolo tigɛra a waati ayi o ma kɛ a bɛ général fo a bɛ fo n'a ye fili kɛ a ye ɲuman min kɛ a ye to an k'o fana fɔ Aidara nin ye tiɲɛ ye ne ma nin fɔ ye walahi n'i ye mɔgɔ ka fiɲɛ fɔ ni tiɲɛ don i ye ɲuman min don a la n'i y'o dogo ala ka danga b'i kan ala yɛrɛ de ko ten ala yɛrɛ de b'i danga siga t'a la o de la nabilayi Musa Isa a n'a ka jamakulu n y'a fɔ ye u nana se ɲamatɔw kan wulu tolilen bɛ yen a kasa bɛ ka bɔ bɛɛ y'a nu minɛ ko nin cɛ ka jugu nin cɛ ka jugu k'u b'u kɔrɔ a ko la a cɛ ka jugu a cɛ ka jugu n'a ye cɛ juguya fɔ a la ɲuman min b'a la o y'o fɔ ko ɲuman bɛ wulu tolilen la ko a ɲi ka jɛ a tolilen don nka a ɲi jɛlen don siga t'a la Zamzam nin ye ala ka kira dɔ de mankan ye min ulil azmi kira baw la ko n'i ye mɔgɔ fiɲɛ fɔ ko ɲuman min b'a la ko i k'a fɔ n'u ko wulu tolilen don kira in ko a ɲi kɔni jɛlen don o jɛlen don dɔrɔn a y'a janto a yɛrɛ la faamaw a ka cadeau a farala bɛɛ ka cadeau kan koyi cadeau wɛrɛ tɛ dɛ a ye tile min de fɔ a ye san o san a ye kɛ laadiri ye n'i ye faso nafolo cɛ ko i b'i ka avenir dilan i bɛ fɛ walahi bom don dɔ la a bɛ wuli n'a m'i fa a b'i denw fa ye kɔfɛ maa o maa ye ala ka jɔnw tɔɲɔ maa o maa ye fantanw tɔɲɔ k'u joli min k'a cɛ ka k'i kun ko i b'i denw ka avenir dilan u ka avenir tiɲɛtɔ don min bɛ bila ye u tɛ se k'a dun k'a ban mɛ fantanw bɛ yen a kun bɛ se ka kɛ k'olu mago ɲɛ mɛ i y'a namarali min kɛ ka fantanw joli min ala b'a balaw jigin i ka du kan o de la n b'a fɔ faamaw ye don o don a ye kɛ laadiri ye a ye tile ala bɛ yen koyi ni tɔɲɔni sera yɔrɔ dɔ la ala t'a to yen dɛ mali faamaw a y'a dara lamɛn ne t'aw fa neni n t'aw ba neni ala kira y'an ladi ka bɔ o ma kuranɛ yɛrɛ y'an ladi mɛ an bɛ tiɲɛ fɔ aw ye mikoro la tɛ dɛ a y'u ɲininka kabini ala k'an da foyi juguman man kɛ nin jamana in kɔnɔ yan ni ne Aidara ma se faamaw ma a ye nin kunbɛn a ye nin dabila a y'u ɲininka ni nkalon don ka bɔ k'a démenti mɛ n'anw taara faamaw fɛ yen n'an bɔra an ka bala ta k'a fɔ mɔgɔw ye ko an taara nin na n'i y'o ye maa o maa fɛ yɛrɛ jirala don a tɛ ala nɔfɛ a tɛ ala kira nɔfɛ wulibali don dɛ a ye faamaw ɲininka kɛ nin faamaw dama tɛ dɛ fanga caman tɛmɛna yan a ye sɔrɔdasi fanga ɲininka u nana waati min na ko ko kɛra n'an y'a ye nin man ɲi jamana ma a man ɲi olu yɛrɛ ma a ye kapitɛni ɲininka ne Haidara ser'u ma k'a bɛɛ f'u ye hali min ma bɛn o ma n y'a f'u o don u bɛ se k'i faga su kelen na wali kungo la yan anw sera Kati dugutila fɛ a ma ja dɛ hasubunalaw fɔli cayara dɛ parce que anw y'a sɔrɔ denmisɛnninw fari fɔrinen don cogo min na aw nana mun na aw welela wa u ye marifaw kɛ karaw ne ko hasubunala
ngo ala e b'anw nakun dɔn Hayidara mana faso ko la a mana a ka du ko la Hayidara mana a kungo la Hayidara nana jamana kungo de la tɔɔrɔ kana jamana sɔrɔ ala ni Hayidara nakun ye nin ye ne bɔ nin bɔda ɲuman fɛ koyi an b'o la denmisɛn kɔni bɛ girin marifa b'u bolo a ko e kana wa an b'o la dɔrɔn kapitɛni ka mɔgɔ dɔ bɛ bɔ dugu kɔnɔ ni mɔbili nana fa o ko sufɛrikɛ ma fari bɔ a kan o ye fari bɔ jiginna ka garidebu gosi Hayidara a ka di wa ne ko alhamdulilayi ne ko n ko a ka di n ko an mago bɛ kapitɛni na a ko mɛ aw tɛ nin dɔn a ko denmisɛnnin ninnu aw tɛ nin dɔn ka pɛrɛn-pɛrɛn ka muru t'u bolo bɛɛ y'u kɛ sogo bi ne ko bɛɛ la ko sogow minɛ na o de bilala an ɲɛ sa ka taa kapitɛni fɛ yen n ko i ka mɔgɔw y'an kunbɛn cogo min n ko n'an ma fɔra cɛ anw tɛna yan bilen dɛ mɛ alihamudulilayi a ko kun ma nɔgɔn dɛ ne Hayidara fa ka ko tɛ n ba ka ko tɛ jamana ka ko de don ala tulo b'a la a tigiw sera ne ma fi sabilila ne yɛrɛ wulila fi sabilila mɛ ala y'an dɛmɛ a ɲɛnabɔ a ye faamaw ɲininka foyi gɛlɛman ma kɛ yan ni ne Hayidara ma taa kumaw fɛ mɛ ka taa kule arajo la min kɛra ala kama ala ɲɛ b'o la o b'a bɔ anw ka diɲɛlatigɛ bɛnna nin de ma an yɛrɛ ta tɛ dɛ o la faamaw ni ne ye kado d'a ma a y'a minɛ aw bolo ne ka ngo ka kan ka k'aw bolo sanu ye sabu n'a sɔrɔla aw tigɛlen bɛ karamɔgɔw la o karamɔgɔw b'a d'a ma kabini ala ka ne da ne tɛgɛ ma jan o ye ko dɔrɔmɛ di yan ayi a ma kɛ an b'o ta de ka segin sa n b'a fɔ kun ye Hayidara ɲinw ka lafiya de ye fɔlɔw a ye lafiya a ye Mali faama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali fanga bɛɛ bilahi alil azim ni cɛ kelen sɔrɔl'u la ko Hayidara delila ka na dɔrɔmɛ deli ne fɛ n bɛ wajuli dabila a ye wele an bɛ waso ni nin de ye an t'u ka to dun an t'u ka ji min an tɛ si u ka so Mali fanga bɛɛ kabini ala kan da hali nɛgɛso o m'a di ne ma jango moto walima mobili Surakata an ce Surakata an ce aw ye Hayidara bɔ nin na mobiliw b'i da la ye an ce ne tɛgɛ ma jan faama ye ne tɛgɛ ma jan waritigi ye aw de y'a kɛ ni ala ka jɛn ye an ce an ce mana n b'a ɲini ala fɛ an ka Mali ala k'a suma ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ ala k'an n'a yɛrɛw mago ɲɛ ala ka n'an malo ala ka n'an labila rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma surna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kenen konnana nabaw caman y'u ka nisɔndiyaw jira ani ka duwawdenw kɛ sankura min nan b'a kɔnɔna na a hɛrɛw sɔrɔli la alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka nin donba in yira an na ka ala fo ala ka ala barikada si bɛ ala bolo ani kɛnɛya ala k'o di an ma kɛrɛnkɛrɛnyana an karamɔgɔ n'o ye Sherif Usmane Madani Hayidara ye anw minnu yɛrɛ fana bi a nɔfɛ ya rabi ala kana an k'a ma fitiri wale a bɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ ani lahara ala k'o k'a ye ya rabi ala ka ko barikama di a n'a ma a mana dɛsɛ min na ala k'a kɛ a kɔ k'o ta aw yɛrɛ ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'aw bɛn kelen ma kira n'a so kama sɔli ala Mustafa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye nin sankura in jira an na an bɛ dugawu de kɛ san ɲɔgɔnna caman bɛ ala fɛ ala ka yira ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Hayidara
ainullahi yadullahi kalifatullahi fi ardihi ale mi wartigi tɛ nka a ye fɛn kɛ ni wari ye hinɛ ni makarila ni waritigi y'a kɛ i ti wele ko waritigi bilen faama tɛ nka jɔyɔrɔ tɛmɛna faamaw kan faso baara la an bɛ dugawu kɛ a ye sini kɛnɛ ala ka di an ma a ka denbaya yarabi ala k'o kɛ a sago ye aw yɛrɛ journaliste an b'a fɔ sirifola cɛ fara muso kan baarakɛla bɛɛ ka taa ka directeur la fo ka taa bila dan yɔrɔ min na ka bolo mɛn baara la ka baara in nafa di an ma fi dunya wal akhirah ka silamɛ ɲuman bɛɛ fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an b'a la tanu an nisɔndiyalen don masalaw tala min ye nin san kura in jira an ni a silamɛ bɛɛ lajɛlen na ani diɲɛ bɛɛ la nin waati n'an b'a ɲini Alahu Taala fɛ yarabi san caman bɛ Ala bolo Ala ka jira ne ni aw la sabu an ye min mɛn o de ye a silamɛw ka jate a bi jate nin kalo in de fɛ n'o ye ɲinan san 1441 na inshallah an b'o de la n'o ye Ashura yɛrɛ ye ka bɛn su yɛrɛ ma inshallah an karamɔgɔ Sharifu Usmane Madara Haidara o ka ayiwa kalanyɔrɔ la donc an bɛ Ala fo k'Ala barikada kosɛbɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ yɛrɛ bɛ an ɲɛkɔrɔ sisan a bɛ ka min fɔ n'o ye Sharif Ahmad Tidiane Haidara a jira k'a fɔ musajaw b'a la dusu kamikamiw fana b'a la mais a dusu kamikami silamɛ i b'a jira ni mun ye yɛrɛ bɔgɔ tɛ yɛrɛ jogin tɛ yɛrɛ tɔɔrɔ tɛ an y'o mɛn an karamɔgɔ Sharif Ahmad Tidiane da la donc o la an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka limaniya ani faamu cogo min k'a di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ahlul Baytu hali bi Alahu Taala ka u ko u dɔnniya an'u faamu Alahu Taala ka di diɲɛ ma k'a di an bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Haidara Alahu Taala ka n'a wasa Alahu Taala ka n'a dɛmɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ a mɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya la cogo min na yarabi an b'a ɲini Ala fɛ sankura yɛrɛ bonya kama Ala ka diɲɛ bɛɛ lafiya ten Ala ka n'a yɛrɛ wasa Ala ka n'a kɛnɛya k'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunnaja k'an bɛɛ wasa Ala kira bonya kama salli ala rasul alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada fɔlɔ Ala min ye an bɔsɔrɔ la ka ɲina yira an na hɛrɛ la vraiment an bɛ Ala fo la ka Ala barikada i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na su in na an bɛ kɛnɛba kan n'o ye sanyɛlɛma kalo an b'o o de la nin n'o ye silamɛw ka sanyɛlɛma kalo ye inshallah an bɛ Ala fo ka Ala barikada k'a ɲini Ala fɛ kalo kura min o jɔlen filɛ ni san kura min jɔlen filɛ an kunna Ala k'a kama hɛrɛ ye Ala k'a kama kunkɔrɔta ye Ala ka kɛ jamana ma basigi ye an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini a kɔnɔ Ala k'o di an ma an bɛ kɛnɛba yɛrɛ min ka su in na n'o ye wajuli kɛnɛ n'o an bɛ k'an ka karamɔgɔ Aseri Sharifu Usmane Madara Haidara n'an m'ale kɔnɔna n'ale bɛ kɛnɛ in ɲɛnamaya san o san an bɛ si ɲini Ala fɛ ka kɛnɛya ɲini Ala fɛ Ala k'o di karamɔgɔkɛ in ma i n'a fɔ karamɔgɔkɛ in yɛrɛ cɛsiri ni wulikajɔw b'a la jamana ka lafiya la ani adamadenw ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ la an bɛ Ala wele ale yɛrɛ fana ye ka da ale yɛrɛ hamina ni adamadenw ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a sutura Ala k'an n'a wasa nin fana sa in kɔnɔ ni ɲɔgɔnna fɛn fɛn mana se i b'a ye k'a fɔ silamɛw ka wulikajɔ bɛ bonya la nisɔndiya caman b'a kɔnɔ et puis dusukun kamikami caman b'a kɔnɔ ni Ala ye fɛn fɛn kɛ o bɛɛ de ye hɛrɛ ye su in na ka n'an yɛrɛ masɔrɔ Ala la ka Ala fo ka Ala barikada ni Ala kɛra nɔ Ala kɛra ka kumakanw ye ani fana lajarabi min ye silamɛ sɔrɔ n'o ye Ahlul Baytu ka degun n'u ka tɔɔrɔw ye ka na o dusumakasa yira Ala la k'a yira Ala la vraiment a kɛra a ma k'an ɲɛna mais a ka dɔn n'an tun bɛ yen a don an kana fara Ahlul Baytu kan k'u dɛmɛ nka an ma nimisa minnu b'an bolo an b'an wasa don olu la n'o ye Ahlul Baytu minnu b'an bolo n'u jɔr'u mɔgɔw jɔyɔrɔ la n'o ye Aseri Sharifu Usmane Madara Haidara n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu jɔr'u mɔgɔw jɔyɔrɔ la ka nin diinɛ in sanuya ka se an ma yan an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka dugawu k'olu ye ka tila ka Ala fo n'olu yɛrɛ nana tugun Ala min sɔnna k'an n'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na k'an k'olu fana fɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada n'o ye su in na an bɛ se ka min fɔ kuma la surunya na dɔrɔn nin kɛnɛ in ka yan Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'aw n'aw sutura Ala kira na so kama sɔli ala rasul n bɛna min mɛn yan n b'a ta n bɛ o ye somɔgɔ sama bɔ n bolo i ni n ka denbaya ni n sigiɲɔgɔnw n bɛ taa o kibaruya d'o ma u bɛ limaniya di ne yɛrɛ ni olu ma parce que kabini n y'a daminɛ n ma san bila waati o waati n bɛ na yan ta la n bɛ na ziyara kɛ n bɛ taa tamani n bɛ taa dɔn jumɛn na n ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ alhamdulillah kabini n y'a daminɛ bon ne kɔni ne bɛ ne la welewele da ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni hali ni mɔgɔ min tɛ azar la i ka kɛ azara ko tiɲɛ a bɛ tiɲɛ min kan i ka tugu o kɔ parce que mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ye i bɛ tiɲɛ kɔ hali ni tɛ azar la n'i tugura azara kɔ diɲɛ bɛ nɔgɔya ma hali kɛmɛ i b'o sɔrɔ an bɛ kɛnɛ min yɛrɛ kan n'o ye sirifukɛ ka kɛnɛ an bɛ sirifukɛ yɛrɛ fo ka waleɲuman don an b'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya bɛ Ala de bolo Ala k'o da an n'a ma Ala ka an sankɔrɔ tan Ala k'an kisi bana jugu ni gɛrɛgɛrɛw gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali in kɔnɔ an bɛ Ala deli Ala k'a ɲɔni ka bɔ jamana in kɔnɔ Ala k'an bɛɛ sago d'an ma foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsi aw bɛɛ lajɛlen na k'a yira la k'a fɔ nin kun ye an ye an karamɔgɔ Aseyidi Sharifu Usmane Madara Haidara Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba o ka Ashura su wajulu ta ko filanan o kɛnɛ de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn
septembre kalo tile 9 ma san 2019 o la bilasiralikan minnu fɔra a kɛnɛ kɔnɔ ala ka an tulo kɛ tulo kunnandi ye ka kuma ninnu minɛ ka baara kɛ n'a ye ka ala deli ale yɛrɛ kun si ni kɛnɛya ala k'a d'a ma ala k'a n'a ka denbayaw kisi foli ani wale ɲuman dɔ an b'o ta ka ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sankura min n'an donna kɔnɔna na ala k'a yira an na hɛrɛ la ala ka basigi don an ka jamanaw kɔnɔ ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya